يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. أمبي مسارا مانيفوكا أبركادا هلمي سونانيكا بدويا إيرانا abika oka jabarani sumandi la jen wati nani oye tilinyata yi jemka min be nyanamaya asanfɛ dɔgɔkun ni abe fama ko émission faso jɔkɛnɛ abika o de lajɛ ni wati na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bamako ya hakaja ka se Mali duguba wɛrɛw ma an ka togodalamaw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma farafina bangun ka maliden minnu sigilen bɛ yen nɔ ka taa se diɲɛ fan wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn danaya talila ka da ni jɛmukan kofɔlen kan ni o ye faso jɔkɛnɛ i n'a fɔ jɛmukan yɛrɛ ni a tɔgɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na cogo min na faso in ka se ka a jɔ faso in a bɛ jɔ ni a cɛw ni a musow ye denmisɛnninw ani a maakɔrɔbaw ye a kodɔnnaw hakili juru caninenw a ka ja hali minnu yɛrɛ ma dɔnniya sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sen bɛ faso yɛrɛ baara la n'i ye ɲɛnamaya ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ a fɛn caman o ye fila ye kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ ni maa min ye kɛnɛya sɔrɔ i bɛ bana ɲɛsigi o hukumu kama ka to ka wele bila kɛnɛya tigilamɔgɔw ma ni jɛmukan in kɛnɛ kan an n'u kan se ka barosigi kɛ bamananw bɛ a fɔ cogo min na bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ an ka se ka hakili jagabɔ kɛ walima ka faamuyali sɔrɔ bana dɔw kun kan ko kɔrɔfɔw la walima kisa dɔw kun kan ko kɔrɔfɔ la o kɛra sababu ye bi an bɛna masala boli kisa min kan o de ye adamaden yɛrɛ kolo ye kolo ye fɛnba ye adamaden farikolo la min ni a nafa ka bon walima a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kolo mun do dɛ kolo hakɛ jumɛn de bɛ adamaden yɛrɛ farikolo la ni kolo karila a bɛ se ka tugu wa adamaden kolo bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ se ka tugu wa a bɛɛ bɛ se ka furakɛ wa kolo n'a karila a bɛ se ka wagati joli kɛ walima a kuntagala bɛ taa wagati joli la walasa a ka se ka kɛnɛya sɔrɔ ni mɔgɔ kolo karila i ɲɛna i kan ka fɛɛrɛ jumɛn bila sen kan joona joona ka ɲɛsin maa min jɔginna walima maa min kolo karila walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ nin kisa ninnu na an ye wele bila an balimakɛ dɔ ma min ye denmisɛn ye an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la Gawusu Dunbiya min ye dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ kalan kɛ wa ale yɛrɛ bangera u ka du kɔnɔ ka sɔrɔ kolotugu bɛ kɛ u ka du kɔnɔ o ye a fila bɛɛ lajɛlen donnen ɲɔgɔn na Gawusu Dunbiya nanzaraw b'a fɔ min ma ko tradi traumatologue an ye wele bila ale ma an ka se ka na an ka barosigi kɛ min b'a to ɲininkali minnu fɔra sisan jaabiw bɛ se ka sɔrɔ la bi an ka bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye yanni an ka taa ɲɛfɛ ka tɛmɛ ni ɲininkali ninnu ye ka kuma di Gawusu Dunbiya ma a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma Gawusu Dunbiya salamu aleykum. Waleykum salam. Somɔgɔw bɛ di. Waleykum salam cɛ. Baasi t'i la. Baasi foyi t'an bɛ. Dukɔnɔmɔgɔw bɛ to. Baasi foyi t'u la. Alhamdulillah. Ayiwa foli kɛ nin waati in na Gawusu Dunbiya ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali ye. Merci Ɲamɛlɛ n bɛ radio so baarakɛla mɔgɔw bɛɛ fɔ. Tabarikala. Mun bɛ k'an lamɛn sisan n bɛ foli bila bɛɛ ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tabasela. An bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka na walasa an ka se ka barosigi kɛ kolo yɛrɛ min bɛ adamaden na nafa minnu b'a la ani ni kolo karila a furakɛliw bɛ kɛ cogo jumɛn na n b'a jigiya k'a fɔ bi jɛmukan in a y'o sɔgɔlen to aw ka Jabaranin So mandi la n'o ye tele ɲɛta ye a nafa bɛna bonya aw kelen-kelenna kan kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa Gawusu Dunbiya an bɛ a daminɛ joona joona ɲininkali fɔlɔ la adamaden yɛrɛ n'i ye a farikolo yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a daminɛ kunkolo la sanfɛ ka na fo sen na duguma kolo hakɛ min bɛ a la a dadɔnnen don wa dɔnni ta sira fɛ wa awɔ a dadɔnnen don parce que ɲininikɛlaw y'a yira k'a fɔ k'a daminɛ kunkoloso la ka na sen na kolo min bɛ adamaden farikolo la ta kolo 46 la kolo 46 bɔɲɔgɔnko kolo 44 kun don mais ɲinini fanga bonyana u ye 2 fara kan ni ye ɲinini de ta sira ye dɔnni ka sira kan ka na ye kolo 46 adamaden o de bɛ adamaden farikolo la ka daminɛ kunkolo la ka na sen na alhamdulillah o ye ɲinini ba ye dɔnni de bɛ se ka o pereperelatigɛ di ayiwa n'i ye kolokun ta k'a lajɛ adamaden na ka daminɛ kunkolo la ka na fo sen na kolo jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ adamaden na min ni a farati ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni maa kan k'i hakili to a la o bɛ se ka kɛ kolo jumɛn Gawusu o poignet yɔrɔ ye n'u b'o wele tubabukan na ko scaphoïde o yɔrɔ in o yɔrɔ c'est les os les plus fragiles kolo ye o de ka maga ni kolo bɛɛ ye e b'a ye kuma dɔ la n'i bɛ mouvement baw kɛ c'est à dire n'i bɛ fɛn girimanw ta kuma dɔ la n'i sigilen tora dɔrɔn a b'i kɔrɔkɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u balo mun na dɔrɔn bolo in yɔrɔ in bɛ funu kolo in o yɔrɔ de don c'est fragile c'est très fragile farati bɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na poignet farati wɔɔrɔ de kolo ka maga kosɛbɛ ale kɔni bɔ ka di ɲɔgɔn kan a bɔ ka di ɲɔgɔn kan bɔ ka di parce que articulation de b'a yɔrɔ la ka tɛmɛ kolo tɔ bɛɛ kan o b'a yira k'a fɔ n y'a fɔ cogo min na jɛmukan in nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ maaw k'u hakili to o yɔrɔ kofɔlen ninnu na i n'a fɔ tɛgɛkun tuguda in n'a bɛ fɔ min ma ko poignet ka se ka farati kɛ o la min bɛ se ka kɛ sababu ye kasara kana se a ma cogo si la bari ale ye farikolo yɔrɔ dɔ min don ale kolo farati ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa Gawusu Dunbiya n'i ye kolokun daw ta k'a lajɛ walima kolotugu daw ta k'a lajɛ a caman bɛ adamaden farikolo la wa an b'a ye k'a fɔ kolo kasara o ka ca anw ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na kolo ka kasara sababu jumɛn bɛ na ni a ye kolo dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'u dalen ko hali u ma taa yɔrɔ la ko kolo déplacer u yɛrɛ ma kolo ka kasara sababu bɛ se ka na ni mun ye bon sababu bɛ se ka na n'a ye fɛn bɛ bi sisan n'i ko k'i b'a ta bon i b'i lasama nɔfɛ colonne vertébrale bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn kan i biri dɔrɔn k'i bɛ fɛn ta dɔrɔn o bɛɛ bɛ se ka kɛ awɔ i b'i biri k'i bɛ fɛn parce que colonne vertébrale la nerfs bɛ yen wa fɛnɛ kolo kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ de kolo kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ bon ne y'i lasama cogo sugu dɔ la ka sɔrɔ e m'a gɛrɛ a la kolo bɛ se ka ɲɔgɔn bila o tɛ i lasama kojugu fɛn nɔfɛ k'i b'a ta voilà il a sama o bɛ se ka kɛ sababu dɔ ye o bɛ se ka kɛ kolo ka kasara nali sira sababu dɔ ye effectivement o bɛ se ka k'o ye ou bien i bɛ sanfɛ i bɔra ka bin o bɛ se ka kɛ ka na se sirabakan kasaraw ma ka na se olu fɛnɛ ma bɛɛ b'a la nka dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ u dalen dɔrɔn u wulila ka bɔ sunɔgɔ la o y'a sɔrɔ bolo walima sen walima kasara dɔ nan'o la o bɛ se ka kɛ Gawusu Dunbiya o bɛ se ka kɛ parce que bana dɔ bɛ yen nɔ ko drépanocytaire o bɛ se k'o kɛ u b'o wele ko jelici bana parce que ni globule fanga ka dɔgɔ o bɛ se ka na n'o ye o jolici bana in bɛ se ka kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila o la parce que i dalen sunɔgɔ la i wulila dɔrɔn i y'a sɔrɔ kasara ye kolo dɔ sɔrɔ ou bien i bɔra ka bin ou bien i ye choc dɔ sɔrɔ gitɔrɔn kan i ma bɔ a kalama a bɛ se ka kɛ i ma bɔ a kalama mais i ye choc sɔrɔ parce que hakili i ja wulila mais organisme t'a yira k'a fɔ choc ye yɔrɔ sɔrɔ parce que i ja wulilen don fɔlɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ taa so 2 minutes 3 minutes ou bien 1 heure sen bɛ déplacer ou a bɛ se ka yira ko défaut bɛ la a bɛ se ka voilà sirabakan kasara kɛyɔrɔ la dɔw b'a fɔ foyi ma kɛnɛ na foyi ma kɛnɛ na nka wagati la u bɛ taa so heure damadɔ voilà
u bɛna ye k'a fɔ kolo bɛna commencer ka fununi da walima u bɛna ye k'a fɔ a degun bɛna commencer ka juguya dɔɔni o b'a yira k'a fɔ kolo kasara nali sababu ka ca kosɛbɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ degun ye ka ɲɛsin kolo yɛrɛ ma ayiwa kolo a bɛ se ka furakɛ wa possibilité b'a la k'a furakɛ wa kolo kɔni kolo bɛ furakɛ kolo bɛ furakɛ a bɛ dépend farikolo yɔrɔ min banalen don exemple ni gɛlɛnkala karila sisan parce que kolo fila bɛ gɛlɛnkala la kolo dɔ bɛ bɔ genou na ka na fo cheville la kolo dɔ bɛ bɔ gɛlɛnkala kɔfɛ o ye kolo fitinin ye bon n'o kolo fitinin karila i bɛ se ka tɔgɔma mais ni kolo kumaba bɛ bɔ genou na ka na cheville la n'o karila i tɛ se ka tɔgɔma parce que o de ye support yɛrɛ yɛrɛ ye awɔ adamaden sinsinnen b'o de adamaden sinsinnen b'o kan sen ta sira fɛ sen ta sira fɛ n'o kolo kɔni karila o bɛ se ka furakɛ a fila bɛɛ bɛ se ka furakɛ o kolo tɛ adamaden farikolo la mun tɛ furakɛ kolo bɛɛ bɛ furakɛ kolo bɛɛ bɛ furakɛ a bɛ hali ni kan karila kan bɛ furakɛ alhamdulilayi n tun bɛna so yɛrɛ de ma sisan k'a fɔ n'i ko ko kolo bɛɛ bɛ furakɛ an dun b'a ye k'a fɔ anw fɛ farafinna yan nɔ souvent mɔgɔw bɛ to ka a kuma taga ni ka segin k'a fɔ adamaden kan ani kɔ ko faratiba de b'o la k'i k'i kɛ cogo bɛɛ la i kan kana kari walima i kɔ kana kari ko bari ko kolo minnu don k'u tɛ se ka tugu dɔw yɛrɛ ko k'a tɛ se ka tugu farafinna yan nɔ o kuma i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ bon ne bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn kolo bɛɛ bɛ se ka furakɛ a ma s'a dɔnbaga de ma sinon ni kan karila a mago bɛ immobilisation de la c'est à dire k'a to yɔrɔ kelen kan ka na mouvement baw kɛ hali n'i y'a sigi ɲɔgɔn kan a ka to yɔrɔ kelen a kana lamaga bon an fɛ pochette b'an bolo médecine bɛ ka développer farafin furakɛlaw fana u bɛ ka caya développement fana bɛ dɔw ta la bon an fɛ yen nɔ an bɛ furakɛli mun kɛ an bɛ conseils fana d'i ma ni kan karila n'an y'a sigi ɲɔgɔn kan pochette b'an bolo an b'o don ka kan immobiliser i ka to yɔrɔ kelen bon kɔ fana bɛ ten ni kɔ fana karila an bɛ kɔ fana salo k'a sigi ɲɔgɔn kan pochette fana bɛ d'i ma i b'o attacher kɔ la ka na kɔnɔbara la i ka to yɔrɔ kelen immobilisation quoi kolo b'a ka baara k'o kɔnɔna la kolo filɛ n'i y'a bila yɔrɔ min na a bɛ nin awɔ n'i ye kolo karila sisan n'i y'a to ten cogoya n'i m'a di mɔgɔ ma plus i bɛ ka taa plus kolo a b'o forme ta sen b'o forme ta donc sen bɛ nɔgɔya ten n'o position ye sen gɔlɔnen don hali n'i bɛ tɔgɔma i b'a ye sen gɔlɔnen don a tɛ sɔn bon n'i y'a sama k'a sigi ɲɔgɔn kan a b'a ka baara kɛ. ne y'a faamuya fɛn min ka jugu kolo yɛrɛ ma o ye lamaga de ye. o ye lamaga de ye n'i yɛrɛ lamaga k'i kɛ cogo sugu dɔ la dɔrɔn a tɛ sɔn. a tɛ sɔn. a tɛ sɔn f'i ka to yɔrɔ kelen. wa tuma o tuma n'a kan ka nɔgɔya a tɛ nɔgɔya. a tɛ nɔgɔya a nɔgɔyali bɛ gɛlɛya quoi. a tɛ sɔn mouvement ma. a tɛ sɔn mouvement ba ma c'est à dire a ka to yɔrɔ kelen a b'a ka baara k'o kɔnɔna la. ala yɛrɛ ka masaya bɛ na kolo bɛ tugu o wagati kɔnɔ. a bɛ tugu o wagati kɔnɔna la. o wagati kɛra wagati jan sa o kɛra surunman ye. awɔ a bɛ tugu. a kɛra kan ye a kɛra kɔ ye a kɛra kolo fan o fan. a bɛ tugu. nka farati fana bɛ nin yɔrɔ fila fana na de Gawusu Dunbiya min ye kan ani kɔ fana farati b'a la bari mɔgɔw b'o o yɔrɔ fila in fɔ k'a gɛlɛya cogo min na o b'a yira k'a fɔ faratiba fana b'u la dɛ. farati b'u la yɛrɛ de parce que n'i bɛ to yɔrɔ kelen a bɛ se ka fiɲɛ bila i ka hadamadenya la. a bɛ se k'i ka maaya la nɔgɔ. a bɛ se k'i ka maaya la nɔgɔ parce que ni kɔ karila ni i m'a da dɔnbaga ma bon e bɛ to ten kɔ tɛna se ka suma e kɔni dalen bɛ to ten i tɛ se ka tɔgɔma i sen bɛ paralyser fana. sen bɛ faga. sen bɛ faga a tɛ se ka mouvement kɛ ou bien ni kɔ opéré la sisan kɔ mana opéré dɔrɔn i b'a ye sen bɛ paralyser parce que dɔgɔtɔrɔw bɛ kirina ni fɛn minnu k'i la. an tun bɛna ɲininkali kɛ Gawusu o tuma olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa kɔ ye sen fana ye sen nka. u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la parce que u bɛ kirina mun k'i la a bɛ taa colonne vertébrale de la a b'o yɔrɔ kirin a bɛ sen bɛɛ kirin pour que kana mouvement kɛ quoi kɛ kun de ye sen kirin pour que na mouvement kɛ parce que u bɛ protège minnu don a la u bɛ nɛgɛ minnu don kɔ la bon n'e bɛ ka mouvement kɛ sisan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɔgɔn bila donc sen ninnu fagakun o yɔrɔ de ye quoi sinon foyi t'a la e b'a ye un temps bien déterminé kɔfɛ i b'a ye sen ninnu bɛ relâcher u bɛ relâcher quoi. a bɛ relâcher. a bɛ relâcher parce que i b'a dɔn ni olu kirina ninnu kɛla ni kɔ cira ka nɛgɛ ni fɛnw don a la sisan a douleur ka bon dɛ. o ye tiɲɛ. o bɛ se k'i sereke i bɛ se ka ko sugu bɛɛ kɛ. o ye tiɲɛ. voilà mais ni sen ninnu fagara i tɛ se ka mouvement ba kɛ quoi. voilà sen ninnu fagakun ye nin système ninnu de ye quoi. voilà. donc o b'a yira k'a fɔ adamaden farikolo yɛrɛ fan bɛɛ an bɛ se k'a fɔ u bɛɛ communiquer don ɲɔgɔn na. u bɛɛ communiquer don ɲɔgɔn na u bɛɛ communiquer don ɲɔgɔn na. u bɛɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. u bɛɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ. mais cerveau ni degun ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ a ka ca la a bɛ se ka farikolo fan wɛrɛ sɔrɔ. a b'o fɛnɛ sɔrɔ ni wulikajɔw ni kɛnɛya ma sabati joona. hali ni yayɔrɔ yɛrɛ karila
ni point yɔrɔ karila i b'a ye nin bɛɛ bɛ funu awɔ ni point nin karila n'a karila yɛrɛ yɛrɛ nin bɛɛ bɛ funu bologɔni in bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ a bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ point karili dama bologɔni a bɛɛ bɛ funu waati tile 3 tile 4 dɔrɔn ou bien tile 1 yɛrɛ kɔnɔna i b'a ye a bɛ jigin parce que organisme ka réponse do ye quoi a yira ko choc gera yan ka a fununa quoi bon kɔfɛ i b'a ye a bɛ jigin a bɛ taa o b'a yira k'a fɔ adamaden farikolo kɔni u bɛɛ kalan bɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ kalan bɛ ɲɔgɔn na u bɛɛ tugu-tugulen ɲɔgɔn na fɛnɛ ni degun ye farikolo yɔrɔ dɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔ fɛnɛ b'a santi yɔrɔ dɔ fɛnɛ b'a santi o kɔni ye wajibi ye hakili bɛna to nin na kosɛbɛ kosɛbɛ ala ka an bɛɛ kisi kolo ka kasara ma walima farikolo yɛrɛ bana ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma minnu kɔni ye degun ye kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa Gawusu Dunbiya n'i ye anw ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko médecine traditionnelle ka taa se médecine moderne ma n'o ye farafin furakɛli kɛ farafin sira kan ani ka furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔya sira fɛnɛ kan nin ye masala ye walima nin ye baabu ye min ni a kumaw taga ni ka segin fanga ka bon anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ danfara jumɛn de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ dɛ a kow bɛ cogo jumɛn na bon danfara mun cɛ dɔrɔn médecine traditionnelle o ye médecine moderne mun ye tubabuw ka ɲinini sira ye o base ye ɲinini de ye u bɛ taa ɲinini kɛ jamana wɛrɛw la farafin jamanaw kan ou bien jamana wɛrɛw la an ka yiri minnu bɛ yan nɔ tubabuw bɛ baara kɛ n'olu ye u b'olu de ta ka fura wɛrɛw dilan n'olu ye voilà donc o base ye science dɔrɔn de bon an fɛ yan nɔ farafin furakɛli la an ka ɲinini o ye an bɛ taa kungo kɔnɔ an bɛ ɲininiw kɛ an bɛ mɔgɔw furakɛ n'u ye o différence de b'an n'u cɛ parce que olu ta ye tubabuw ta ye appareillement ninnu ye u bɛ don appareil ni fɛnw kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ mansin b'olu bolo walima minɛn b'olu bolo n'olu bɛ a kɛ n'o ye u b'a kɛ n'o ye n'a bɛ se ka sabati di olu ma voilà nka anw yɛrɛ ta kɔni yan o ye anw yɛrɛ ni dɔnni minnu sɔrɔ an ye dɔnni minnu sɔrɔ génération ka bɔ i kulo ma sama i mɔkɛ voilà c'est ça kilisi b'o la dɔnniya yɛrɛ sira wɛrɛ b'o la minnu bɛ se ka adamaden furakɛ ka sɔrɔ a ma taa kɛ ni dɔgɔtɔrɔya taasira ye nka ni fila bɛɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ wa a fila bɛɛ bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye a fila bɛɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn u bɛ ɲɔgɔn dafa quoi u bɛ ɲɔgɔn dafa donc o b'a yira k'a fɔ sinaya man kan ka tɛmɛ ni fila ni ɲɔgɔn cɛ o don bon dɔgɔtɔrɔw fana bɛ ka ko kuma dɔw fɔ mun bɛ banabagatɔ fana la sisan parce que n'i ye i sen mana kari n'i taara dɔgɔtɔrɔso la k'i bɛ arajo kɛ bon n'i ye arajo kɛ sisan n'i ko k'i bɛna n'u ko k'u bɛ pilatiri k'a la bon n'i ko k'i bɛna farafin furakɛlikɛlaw fɛ yen bon u b'i lasiran u b'a fɔ k'a tɛ sama ou bien n'i ye genou déboîté u b'a fɔ ko genou tɛ salo ou bien a bɛ tan bon n bɛ mun fɔ o mɔgɔw ye dɔrɔn c'est à dire u bɛ mun fɔ o ye k'a fɔ genou salo ka to ka sen sama kosɛbɛ kosɛbɛ a man ɲi quoi a bɛ se ka na ni traumatisme ye farikolo yɛrɛ la bon farafin furakɛlikɛla ninnu caman bɛ yen nɔ u bɛ genou minɛ u b'a sama u bɛ sen minɛ u b'a tufa o bɛ se ka na ni défaut bila kolo la bon u bɛ banabagatɔ lasiran dɔgɔtɔrɔ bɛ banabagatɔ lasiran n'o kuma ninnu de ye voilà u b'a fɔ ko genou tɛ salo sinon genou bɛ salo a bɛ salo olu yɛrɛ ka u ka branche dɔ bɛ kinésithérapie o ye saloli de ye mɔgɔ mana tension mana mɔgɔ bi u b'o fɛn de spécialiser mɔgɔ kun i bɛ taa yen nɔ olu b'i fari masse o ye massage de ye quoi donc nka ni saloli bɛ kɛ kolo fan o fan ni saloli bɛ kɛ a bɛ kɛ ni hakili de ye a bɛ kɛ ni hakili de ye i b'a sama dɔɔni dɔɔni n'i y'a sama brutalement a bɛ se ka na ni défaut ye kolo la o bɛ se ka kasara wɛrɛ lase kolo ma soit fissure bɛ kɛ ou a bɛ kolo bɛ ci soit tendon fasa dɔw kɛlen don ka kolo minɛ olu fasaw bɛ se ka déplacer ka bɔ ɲɔgɔn kan o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka par contre Gawusu Dunbiya farafin furakɛla dɔ ni tubabu furakɛla dɔ olu ye ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ dɔw la ni walima ni bana dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu ye maa dɔw sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'u ci k'u ka taa karisa fɛ yen walima ka taa ni farafin furakɛla fɛ yen o fana dɔw bɛ k'an ka jamana kɔnɔ o bɛ kɛ o mɔgɔw bɛ yen mɛnɛ o mɔgɔw bɛ yen nɔ o mɔgɔw ka ca fɛnɛ
Onga par contre ba soro fana do fana na dɔgɔtɔrɔ dɔw fana ni farafin furakɛla dɔw fana tɛ bɛn kelen kan hakilina dɔw ni yɔrɔ dɔw fana na. O ni système de o. O ni système kɔnɔna de ye quoi. O ni système na. Voilà, o ni système na ɲɔgɔn na. Fɔngɔ ɲɔgɔn ko bɛ na. Voilà, voilà, o don. T'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ olu ye traumato kɛ. Bon kolotugu bɛ k'u fɛ yen. Forcément u bɛ kolotugu kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. U ni dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma kɛ. U bɛ furakɛli kɛ u fɛ yen. U bɛna furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔso la. O bɛɛ bɛ se ka kɛ. Nka ni e bolo dɔrɔn ninnu bɛɛ ka kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma. U bɛɛ kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bɛɛ ka laɲini ye bamananw ko cogo min na ba tigɛ ko ɲuman. O don. O ye kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye. O don o don. Farafin furaw dɔgɔtɔrɔ furaw a bɛɛ dabɔkun de ye banabaatɔ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na banabaatɔ bɛ se ka kɛnɛya cogo min na wa nin bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka fɔ nin bɛɛ y'a ka prévu yira an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bunna ko kan farafin fura n'a jɔyɔrɔ walima an ka laadala furakɛli n'a jɔyɔrɔ o tubabu fura yɛrɛ fana ni a jɔyɔrɔ o b'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to degun bɛ maa min kan walima bana kɛra min garisɛgɛ ye walima kasara kɛra min garisɛgɛ o bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na o dɔrɔn de tɛ wa min ye laɲini ye min bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ farafin furakɛla o ye dɔgɔtɔrɔ furakɛla a bɛɛ lajɛlen o tɛ ayiwa Gawusu Dunbiya ni anw ka jamana ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu na sirabakan kasaraw olu cayara kosɛbɛ kosɛbɛ min kɛra sababu ye kasara bɛ se mɔgɔ caman ma kolokun ta sira fɛ kolokun ka furakɛli a bɛ se ka wagati kuntagala jeli ta bari a kɛra sababu ye kolo furakɛcogo dɔw fana bɛ walima n'a ma furakɛ ka ɲa a kɛra sababu ye dɔw sigira so kɔnɔ fo dɔw yɛrɛ ka baara nana tiɲɛ a sababu la kolo ka furakɛli a bɛ se ka wagati kuntagala jeli ta o jaabi an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية. Foli ani waliɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka tele ɲɛta filɛ nin waati in na jɛmukan bɛ ka ɲɛnamaya jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta jabaraniso sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ foli ani waliɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn bi émission faso jɔ kɛnɛ a bɛ ka boli min kan o de ye kolo yɛrɛ ta fanfɛla ye furakɛli ta sira fɛ kolo hakɛ jeli bɛ adamaden yɛrɛ farikolo la kolo bɛɛ bɛ se ka tugu wa i n'a fɔ kan ni kɔ bɛ cogo min na olu faratiw ka bon nka da bɛ ka don ninnu bɛɛ lajɛlen na maa welelen o ye an balimakɛ n'o ye Gawusu Dunbiya ye Gawusu Dunbiya ale ye traumatologue ye a ye dɔgɔtɔrɔya kalan kɛ o cogo kelen na ale yɛrɛ bangera ka sɔrɔ u ka du kɔnɔ kolotugu fana bɛ kɛ yen nɔ an ye wele bila ale ma walasa an n'ale ka se ka ni barosigi kɛ an bɛ ka jigiya ka fɔ faamuyaliw caman bɛ ka sɔrɔ a la aw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna fɛ ayiwa Gawusu Dunbiya ɲininkali tun nana dan yɔrɔ min na o de ye ka fɔ kolo ka kasara n'a ye maa caman sɔrɔ a kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ ka baaraw tiɲɛna a sen fɛ bari u bɛ wagati kuntagalajan min kɛ so kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye ka degun lase maa dɔw ma walima min bɛna kɛ degun ye u ka baaraw yɛrɛ bɛ tiɲɛ walima a ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la kolo ka furakɛli wagati min don a wagati kuntagala hakɛw dɔnnen don wa kolo ka furakɛli la. Merci Ɲamɛlɛ o kolo ninnu kasara mana mɔgɔ sɔrɔ i n'a fɔ bolo fanfɛla la ou sen fanfɛla la temps bien déterminé o dɔnnen don c'est-à-dire temps de consolidation des os o dɔnnen don i n'a fɔ tibia mana kari sisan gɛlɛnkala mana kari o mana kari bon an bolo
pour que kolo ka se ka sigi ɲɔgɔn kan o bɛ taa 2 mois kɔnɔna la donc kalo fila bɔɲɔgɔn ko maintenant kalo sabanan kɔnɔna la i bɛ se ka tɔgɔma ka taa kalo 4 kɔnɔna la i bɛ tɔgɔma alhamdulillah voilà mais n'i ko banabagatɔ ma kolo mana kari n'i ko banabagatɔ ma ko kolo bɛ nɔgɔya sini ou bien 2 mois kɔnɔ a fana b'i jigi don o kalo kan bon ni a ma nɔgɔya o kɔnɔna la i bɛ kɛ ngalontigɛla ye danna bɛ bɔ cɛ bon ni mɔgɔ min nana fɛ n'u ko ko bon ko sen bɛ nɔgɔya don jumɛn a b'a fɔ non an t'a dɔn a bɛ nɔgɔya fɔlɔ parce que nɔgɔya bɛ Ala bolo n'i ko k'a bɛ nɔgɔya nin don n'a ma nɔgɔya o ye ngalontigɛ ye voilà donc o b'a yira k'a fɔ o ye gɛnɛnkala ta ye nka farikolo fan wɛrɛw ta bɛ cogo di i n'a fɔ woro bɛ se ka kɛ cogo min na i n'a fɔ hali tɛgɛ kuruda in min filɛ nin ye n'an b'a fɔ o ma ko poignée nanzarakan na olu bɛ cogo jumɛn na olu fana a bɛ se ka taa donc a b'a daminɛ kalo 2 la ka taa kalo 3 kalo 4 na o bɛɛ bɛ se ka kɛ bon ni woro karila woro bɛ se ka kalo 4 kɛ ka kalo 5 kɔnɔna la o ye kolo gɛnɛnkala ka teli n'ale ye dɔɔni gɛnɛnkala ka teli n'ale ye dɔɔni mais par contre ne bolokɔni ni ne ni karila ni bɛ se ka bolodengɔni ne ni karila ni bɛ se ka 6 mois kɛ i bɛ ka traitement kɛ kalo 6 o bɛ se ka 6 mois kɛ i bɛ ka traitement kɛ parce que bolodengɔni karili awɔ parce que mouvement mɔgɔw tɛ consigne suivre a fɛngɛ la quoi mɔgɔw tɛ a délai suivre quoi parce que a mana kari e mana a siri i b'a tigi bɛ mouvement kɛ ne dɔgɔra di la mouvement kɛ n'a ye ni mouvement kɛra a bɛ ɲɔgɔn bila i b'a a bɛ jɛngɛ a bɛ taa côté wɛrɛ fɛ f'i ka redresser tuguni k'a fɛngɛ o bɛɛ bɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ kolo yɛrɛ ka furakɛli a kuntagala janya n'a kuntagala surunya o bɛ dépend mɔgɔ min yɛrɛ kolo kan mɔgɔ o yɛrɛ kɛcogo hali ni dɔgɔtɔrɔ ye nɛgɛ don i sen na o bɛ taa n'o système kelen de ye k'i sigiyɔrɔ kelen mouvement ba ma ye ma n'i ye mouvement kɛ i taa o taa u bɛ radio de kɛ o k'a lajɛ n'a sɔrɔ nɛgɛ position bɛ cogo min na ni nɛgɛ ma bɔ a nɔ la ni nɛgɛ ma bɔ a nɔ la ni nɛgɛ bɔra a nɔ la u bɛ conseil d'i ma k'i tɔɔrɔ kelen o système kelen de don an fɛ an bɛ yiri de da la kalakani an b'o de kɛ k'a immobiliser voilà an b'o de kɛ k'a immobiliser pour que a kana bɔ ɲɔgɔn kan kolo kana bouger ka bɔ ɲɔgɔn hali n'i mana mouvement kɛ a ka to ɲɔgɔn kan nka e bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn n'i y'o consigne kɔni suit n'i y'a suit régulièrement bolotugula bɛ ka bilasiralikan min d'i ma walima dɔgɔtɔrɔ bɛ ka bilasiralikan min d'i ma n'i kɔni y'o suit a ka ca la a bɛ wagati min bolodalen don olu yɛrɛ ka jate la a bɛ nɔgɔya ka bɛn a bɛ nɔgɔya ka bɛn n'o ye juste a bɛ nɔgɔya ka bɛn n'o ye nka bolokɔni ta fɔ kalo 6 la o bɛ sɔrɔ bolokɔni yɛrɛ tigi ka mouvement yɛrɛ de fɛ a ka mouvement yɛrɛ parce que ale yɔrɔ n'ale karila a bɛ taa articulation yɔrɔ de la n'a karila articulation yɔrɔ la donc i bɛ mouvement minnu kɛ n'a ye donc kolo consolidation bɛ gɛlɛya quoi c'est à dire a sinsinni bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya o la a bɛ gɛlɛya o la donc n'i tɔɔrɔ kelen i b'a ye i bɛ lafiya quoi nka Gawusu Dunbiya an b'a ye k'a fɔ aw ka baara in na ni o ye kolotugu baaraw fana ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ jeli ma bɔ a tigi la walima jeli ma bɔ a tigi la nka kolo karilen don a kɔnɔna na o fana o caman bɛ kɛ dɛ o caman bɛ kɛ o bɛ kɛ kun min na i bɛ taa sɔrɔ accident juguyara a kolo karila mais a ye kolo ye bu sɔgɔ a kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ donc n'o kɛra i b'a ye blessure bɛ na kɔnɔna la déchirure bɛ na kolo fɛn na bu la quoi donc kolo bɛ sigi ɲɔgɔn kan mais toujours enflure bɛ yen kolo fununen farikolo fununen don i y'a faamu donc comprimé bɛ d'i ma pour que funu ninnu bɛ jigin ou bien ni jeli bɔra a la jeli pansement bɛ kɛ kolo fana traitement bɛ kɛ alhamdulilayi voilà donc a bɛɛ traitement bɛ se ka a bɛɛ traitement bɛ kɛ mais ni kolo ye bu sɔgɔ ka bɔ ni a kalala parce que an yɛrɛ bɛ kalali kɛ n'a kalala maintenant ni kolo sigira ne ko sisan k'e bɛ jeli pansement kɛ bon sen bɛ déplaceli mun kɛ ou bien a tɛ tɔɔrɔ kelen mun kɛ i b'a ye kolo bɛ jɛngɛ bon e bɛ ka jeli pansement kɛ jeli bɛ nɔgɔya yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ sen yɛrɛ ye position wɛrɛ ta mais an fɛ yen an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jeli pansement bɛ kɛ ni kolo karala o fana pansement bɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tabarikala k'aw ladɔnniya k'a fɔ aw bɛ k'aw ka jɛmukan lajɛ faso jɔ kɛnɛ maa welelen Gawusu Dunbiya dɔgɔtɔrɔ do wa farafin furakɛli fɛnɛkɛla do kolo ta sira fɛ bari a bangera u ka du kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ plus précisément
Bamako sigida worona ni o ye communiste quartier min be no n'a be fo ma ko Nyamakoro olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kolo yɛrɛ furakɛli ma nka ale kɔni y'a sɔrɔ a bɛ u ka bonda la walima a y'a sɔrɔ a b'u ka du kɔnɔ nka ale kɔni ye cɛsiri bila sen kan fɛnɛ ka dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ fɛnɛ kalan kɛ donc a dɔnniya fila bɛɛ alhamdulilayi a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la n'o ye dɔgɔtɔrɔya ta sira ye n'o ye a bangera ka sɔrɔ laadala furakɛli min fana bɛ ko u ka so kɔnɔna na ale fana bɛ o ɲɛ dɔn an ye wele bila ale ma bi an ka se ka na kuma kolo yɛrɛ ka kasaraw ka degun minnu bɛ se ka kolo sɔrɔ an ka se ka an da don la ni ka walawalali kɛ ayiwa Gawusu Dunbiya bibi in na farafin furakɛli yɔrɔ walima kolotugu yɔrɔ a caman bi Bamakɔ yan a bɛ ɲɔgɔn kalama wa jɛkulu b'aw bolo wa an bɛ don min na ko bi an bɛ don min na ko bi jɛkulu t'an bolo jɛkulu t'an bolo fɔlɔ mais tagalen ɲɛfɛ an bɛ n'o don sen na parce que baara o baara n'i b'a la évolution bɛ na dɔɔni dɔɔni a bɔ jɛkulu ninnu olu ye wagati ko ye fɔlɔ olu ye wagati ko ye fɔlɔ bon fɛn bɛɛ ye bɛnnen voilà fɛn bɛɛ ye bɛnnen voilà donc pour le moment ka fɔ nin ye kolotugulaw ka association spéciale ye o tɛ fɔlɔ nka aw caman kɔni bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama an bɛ ɲɔgɔn kibaruya kalama Bamakɔ yan hakaja Mali fan wɛrɛw fɛ a ka ca awɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ci an ma bon an fana bɛ dɔw ci dɔw ma i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ni fɛnw na an bɛ se ka ni kolo karila parce que kolo dɔw mana kari kolo bɛ se ka kari mais a bɛ yɔrɔ dɔ bɛ mɔyɔn kɔ yɔrɔ dɔw bɛ ɲɔɲɔ olu bɛ ɲɔɲɔ bon olu fana tuguli ma nɔgɔn donc maintenant an bɛ olu tigi évacuer an bɛ taga n'u ye dɔgɔtɔrɔsow la minnu bɛ intervention ni fɛnw k'o la voilà parce que mɔgɔ tɛ se k'a bɛɛ dɔn i tɛ se k'a bɛɛ dɔn quoi voilà an tun bɛna ɲininkali ko yɛrɛ de la ka fɔ ko Gawusu ni mɔgɔ taara aw fɛ yen ka fɔ kolo tiɲɛna cogo dɔ la walima kasara y'a tigi sɔrɔ a b'a bɛɛ furakɛ walima dɔw bɛ yen nɔ a b'olu labila olu ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a ka furakɛli bolo kan awɔ ni kolo karila k'a mɔɲɔgɔn cogo dɔ la an b'o bila ka taa yɔrɔ dɔ la an b'o bila ka taga dɔgɔtɔrɔso la voilà mais ni déboîtement fɛnɛ i n'a fɔ épaule ni épaule bɔra cogo sugu dɔ la a ma se voilà kamakun mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kamakun bɛ bɔ ka voilà dɔw yɛrɛ dalen u kamakun bɛ bɔ ou bien mouvement dɔw kɛ kamakun bɛ bɔ voilà maintenant n'o bɔra ni a ma se ka don an bɛ se k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ se k'a don dɔgɔtɔrɔw b'a don voilà dɔgɔtɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ dɔw fɛnɛ ci an ma an bɛ se k'olu fɛnɛ lajɛ i n'a fɔ teresira ninnu fɛ o bɛɛ bɛ yen voilà bon bamanan furakɛla minnu bɛ fɛngɛ fura di denw ma furaw ko di musokɔrɔba ninnu olu fɛnɛ bɛ fura denw fɛnɛ denyɛrɛninw ci an ma bon denyɛrɛnin dɔw fɛnɛ bɛ na olu bɛ denyɛrɛnin minnu ci dɔw fɛnɛ kamakun bɛ bɔ kankolo yirinin bɛ kari bange ta sira fɛ dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka dɔw ci olu fɛnɛ bɛ se ka dɔw ci ka na voilà mais k'a fɔ ko an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ association ye an b'o kɛ fɔlɔ nka souvent aw bɛ ɲɔgɔn ko ladɔn a bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw fɛnɛ an bɛ voilà an bɛ ɲɔgɔn kibaruya dɔw bɛ nin quartier in na dɔw bɛ nin Bamakɔ ni fanfɛla dɔw bɛ nin dugu in na donc aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ko ladɔn o cogo la ten alhamdulilayi nin baara in na an ni jamana bɛ ɲɔgɔn kalama a ko la wa an ni structure walima structure sanitaire minnu bɛ jamana kɔnɔna na an n'olu dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama nin baara kolo baara ninnu ta siraw fɛ wa aw farafin furakɛlaw awɔ ani structure sanitaire dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama parce que an ka yɔrɔ kɛrɛfɛla la ni structure sanitaire dɔw bɛ yen bon ne n'olu yɛrɛ bɛ baara kɛ bon olu yɛrɛ bɛ dɔw ci ne ma ne yɛrɛ fana bɛ taa traitement kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la voilà mais k'a fɔ ko gouvernement y'a lakodɔn gouvernement ma lakodɔn fɔlɔ n'u kɔni y'a lakodɔn o bɛ diya n ye d'accord o b'a yira k'a fɔ don n'a nataw la baaraba de bɛ aw bolo walasa aw yɛrɛ ka se ka nin jɛkulu bila sen kan jɛkulu min kolo minnu bɛ kolotugu kɛ an ka farafin laada sira kan olu ka jɛkuluba hakaja u ni jamana yɛrɛ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na baaraw bɛ se ka bila sen kan ka se ka sabati kɛ kow la ayiwa Gawusu Dunbiya ni i bɛ sirada la walima i bɛ yɔrɔ dɔ la i nana ye k'a fɔ kasara ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kolo ka kasara min ye gɛlɛnkala ye a karilen ɲɛna farikolo fan wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nka an bɛ misali ta gɛlɛnkala kan komi olu ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ kɛ maa caman jɔlen ɲɛna sirabakan kasara la walima maaw ɲɛ bɛ da min kan ka caya e min e tɛ dɔgɔtɔrɔ ye e tɛ kolo baarakɛla ye e tɛ farafin furakɛla ye ni a sugu kɛr'i ɲɛna i bɛ se ka mun de kɛ yanni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka na bon i bɛ se ka mun k'o yɔrɔ la
n'a sɔrɔ la sigida la dɔ bɛ kolotugu kɛ n'a a bɛ kolotugu kolo dɔn i bɛ se ka ta i bɛ taa n'a ye ou bien n'a ye diya i bɛ se ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o bɛɛ ye kɛnɛya sira ye o bɛɛ ye nɔgɔyali sira ye o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka taacogo b'o la dɛ Gawusu Dunbiya mɔgɔ gɛnɛnkala karilen taacogo b'a la dɛ taacogo b'a la mɛnɛ parce que i bɛ se a mana kari k'a da sisan i bɛ fɛn dɔ de ta i bɛ fɛn dɔ de ta ka signalement kɛ k'a fɔ ni tigi binna nin yɔrɔ la i bɛ fɛnw da yɔrɔ la sira la ka danger yɛrɛ yira ka danger k'a fɔ ko nin tigilamɔgɔ fana kasara kɛra nin yɔrɔ la donc n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka carton de carton i ye endroit sécurisé i ye endroit sécurisé maintenant ni carton bɛ yen ni carton bɛ yen i bɛ carton ta ka sen da carton kɔnɔ ni juru bɛ yen i bɛ juru kɛ ka sen yɔrɔ siri gɛnɛnkala yɔrɔ min karilen don a yɔrɔ min karilen don a b'o de ta dɔɔni dɔɔni ka se k'a bila carton dɔ kɔnɔ ka bila carton kɔnɔ o kɛkun de tɛ walasa basigi bɛ se ka sabati basigi bɛ se ka sabati sen bɛ se ka immobiliser cogo min na a bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc ni a y'a bila carton kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'a siri pour que sen ka to o kɔnɔ quoi parce que n'i y'a bila carton kɔnɔ ten ne y'a ta i b'a sen bɛ balancer a bɛ yɛlɛma mais n'i y'a siri a yɛlɛma man di voilà mais ni a karila ka kolo kɛ ka bu sɔgɔ ka bɔ jeli bɛ ka bɔ maintenant i bɛ fini dɔ ta ou i bɛ compresse dɔ ta i b'o da yɔrɔ la i b'a ni carton da ɲɔgɔn na i b'a siri donc ni mun sigira sapeur pompier kɔnɔ u b'i bolo da fɛn in na ka san compressé sen yɔrɔ compressé pour que jeli kana bɔ quoi voilà dɔ bɛ se ka bɔ jeli bɔnta la cogo dɔ bɛ se ka bɔ a la yanni a ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ mais an fɛ yen a bɛɛ bɛ kɛ yen ni kolo karila ou bien ni blessure bɛ golo la o bɛ se ka kala furaw bɛ d'i ma pour que a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o bɛɛ bɛ kɛ yen voilà Gawusu Dunbiya ni baara in tɛ baara nɔgɔ ye cogo si la ni baara la aw ka du kɔnɔnaw la walima aw ka baara in kɛcogo la wagati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ na wagati min na walima mɔgɔw bɛ na sanga ni waati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na kasaratɔ walima kolo jɔginbatɔ u bɛ na heure bɛɛ lajɛlen na wa o bɛ na heure bɛɛ la heure bɛɛ parce que ni Ala ye dɔnni kalifa i la a ye fɛnba kalifa i la quoi o ye tiɲɛ voilà maintenant ni ko mɔgɔ ma sisan ko traitement bɛ kɛ nin wagati la traitement bɛ kɛ nin wagati la a tigi bɛ nin wagati kɔni mais ne ko k'a tɛ na nin wagati la bon dɔnni dun ye fɛn min ye n'a kalifa i la a bɛ se ka minɛ i la wagati bɛɛ voilà f'i k'a kɛ k'a ɲɛ fɛnɛ voilà mɔgɔw bɛ n'an fɛ yen wagati bɛɛ su fara tile kan hali 2 heures mɔgɔw bɛ na wagati bɛɛ mɔgɔw bɛ na wagati bɛɛ hali su dugu tila mɔgɔw bɛ na o ye fɛnba ye quoi mɔgɔw bɛ na wagati tabarikala voilà parce que sɔgɔma kan k'u kunbɛn cogo min na ka wulikajɔ minnu kɛ yen a b'olu bila sen kan an b'olu kɛ alhamdulilayi tabarikala o b'a yira k'a fɔ aw ka famille kɔni ale bɛ wulikajɔba kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye banabaatɔw walima ni kasara ye maa min sɔrɔ n'a sera aw ma ka se ka don a jigi kɔrɔ ayiwa kolon bɛ ka sɛnsɛn ka se siɲɛ na Gawusu Dunbiya bilasiralikan jumɛn bɛ e bolo ka ɲɛsin maaw ma walima hakaja malidenw u sigilen bɛ ka i lajɛ nin waati in na bilasiralikan min bɛ n bolo ka f'u ye dɔrɔn u ka u hakili t'u yɛrɛ la siraba kansara man ɲi et puis n'i banala i bɛ se ka taga dɔgɔtɔrɔso la i bɛ se ka na farafin furakɛlaw fɛ yen parce que n y'a mɛn kɔsa in na ko gouvernement ye farafin furakɛlikɛlaw don ba la parce que u tun tɛ ba la ten kosɛbɛ maintenant u bɛ ba la sisan bon o ye fɛnba ye an bɛ gouvernement fo la voilà donc n'i sen karila i bɛ se ka taga dɔgɔtɔrɔso la i bɛ se ka taa farafin furakɛlikɛlaw fɛ yen mais minnu b'a dɔn i bɛ se ka taa yen voilà. nka Gawusu yanni an tun ka se baro kuncɛyɔrɔ ma ɲininkali dɔ tun bɛ ne bolo ka ɲɛsin ma kunkolo ta sira fɛ kunkolo dɔgɔtɔrɔ ani bilasiralikɛlaw minnu bɛ an ka sirabaw kɔlɔsi a ka ca la u b'a ɲini kunkolo ka se ka latanga ni ka se ka a protéger o de kama u b'a ɲini mototigi caman fɛ kasikew ka don kunkolo ta sira fɛ donc kunkolo fana ye faratifɛnba ye adamaden farikolo la dɛ. kunkolo ye faratifɛnba ye parce que n'i ko hadamaden i ko kunkolo ni kunkolo ye choc sɔrɔ dɔrɔn a bɛ se ka jouer ka hadamadenya kan i kunkolo bɛ se ka wuli fɛn caman bɛ se ka kɛ. bari zɛmɛ marayɔrɔ de ye. zɛmɛ marayɔrɔ dɔ ye wa fɛnɛ zɛmɛ yɛrɛ yanni i ka se zɛmɛ ma kolo de bɛ yen mun bɛ zɛmɛ protéger fɛnɛ awɔ
bon dɔw ka fracture bɛ se ka bonya i bɛ choc kɛ e kunkolo bɛ se ka taa gosi gitɔrɔn kun maintenant kolo dɔw bɛ se ka kari o bɛ se ka kari donc maintenant jeli bɛ se ka jigin cerveau la o bɛɛ bɛ se ka kɛ voilà mais olu bɛ évacuer parce que an tɛ se k'olu furakɛ voilà parce que olu bɛ évacuer n'i taara n'o ye dɔgɔtɔrɔso la u b'a essayer ka radio ni fɛnw kɛ maintenant u b'a essayer ka intervention kɛ donc ka kolo ninnu fara ɲɔgɔn kan voilà ka sɔrɔ ka a fasa ninnu fɛnɛ voilà ka furakɛliw sabati voilà ka furakɛli sabati o b'a yira k'a fɔ o bɛɛ ye bilasiralikan ye bolimafɛn bolibagaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ kolo fɛnɛ hakili la Gawusu Dunbiya mɔgɔkɔrɔba fɛnɛ kolo bɛ se ka tugu wa mɔgɔkɔrɔba bari dɔw b'a yira k'a fɔ n'i bɛ denmisɛnninya la i b'i tan fila fili la nka mɔgɔkɔrɔba gɛlɛya fana b'o ta la mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin kolo ko ta sira kan danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ furakɛli la denmisɛnnin kolo o b'a sɔrɔ kolo ka maga o b'a sɔrɔ kolo ka maga o b'a sɔrɔ kolo ma croissance ma atteint a danna voilà donc o traitement ka nɔgɔn voilà parce que ni denmisɛnnin gɛlɛnkala kari la sisan n'i y'a tɔɔrɔ kelen a bɛ se ka 2 mois kɛ 2 mois 3 mois a bɛ wuli ka tɔgɔma nka ni i si janfara tɔgɔ sugu dɔ la dɔrɔn kolo furakɛli ma nɔgɔn a bɛ mɛn quoi a bɛ mɛn parce que o b'a sɔrɔ kolo lasamali o tɛmɛna lasamali tɛmɛna kolo ka croissance dan o tɛmɛna donc a furakɛli ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a ma nɔgɔn o la parce que ji minnu bɛ kolo yɛrɛ fɛnɛ dilan olu ji minnu fɛnɛ bɛ dɔgɔya dɔɔnin donc n'olu dɔgɔyara dɔrɔn a furakɛli bɛ sumaya donc ne y'a faamuya ji dɔw de fɛnɛ bɛ min bɛ kolo la balo mun bɛ kolo la i n'a fɔ articulation ninnu na sisan jiw de bɛ mun bɛ bolo faciliter bolo ka lamagaliw la ji dɔw de bɛ kɔnɔla la olu ni cartilage olu ni sels minéraux ninnu olu de bɛ kolo former mais synovie o de ji de bɛ wele ko synovie o de b'a to ji bolo bɛ mouvement kɛ bon i b'a ye jeunes ninnu kɔnɔna la ni o ji ninnu bɛ dɔgɔya i b'a ye caman ka jeune problème bɛ wuli ou bien i tora boli la sen fasa yɛlɛmala bon i bɛ tɔgɔma i b'a ye sen bɛ glisser a bɛ cɛ ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ bon olu bɛɛ ye o système de ye voilà. Ala ka ani sababa bɛ Gawusu Dunbiya kuma labanna ka bi baro kun cɛ yani ani ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yani ani ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnna wɛrɛw kan bon ne b'aw fo dɔrɔn ka waleɲuman dɔn parce que nin ye faso jɔ kɛnɛ de ye voilà ka lamɛn jɛkulu mɔgɔw bɛɛ fo alhamdulilayi voilà inchallah tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo Gawusu Dunbiya ka foli lase aw ka denbaya ma ni o ye Dunbiyalakaw ka duba ye Bamakɔ sigida 6nan na plus précisément Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen nɔ an bɛ foli lase aw ka du maaw bɛɛ lajɛlen ma k'aw bɛɛ fo ka aw waleɲuman dɔn e kɔni ye maa ye min n'i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ bi faso jɔkɛnɛ nin bɛ dansigi k'a la maa welelen Gawusu Dunbiya ye dɔgɔtɔrɔya kalan fana kɛ o cogo kelen na a bangera ka sɔrɔ farafin furakɛli fana bɛ kɛ u ka du kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kolo ta sira fɛ ale yɛrɛ fana ye cɛsiri ka o ɲɛɲini ka ɲɛdɔnniba caman kɛ o la an ye a wele ka na bi an ka se ka barosigi kɛ kolo yɛrɛ ta kunkanko kɔrɔfɔ la kolo bɛ se ka kɛnɛya wa a furakɛli bɛ kuntagala jumɛn ta ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ɲininkaliw caman Gawusu Dunbiya ye ninnu bɛɛ lajɛlen walawala an ye an b'a jigiya k'a fɔ baro tɛna da nin ma tuma ni tuma walima waati ni waati an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka walawalali kɛ nin n'a ɲɔgɔnna kunkanko kɔrɔfɔw la k'aw bɛɛ fo ni ka aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka Gawusu Dunbiya yɛrɛ fo ale min sɔnna k'an ka wele jaabi ka na an n'a ka se ka barosigi kɛ ni Ala sɔnna ma aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ka dɔgɔkun wɛrɛ faso jɔkɛnɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan k'aw bɛɛ fo ni k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a ɲini Masa Rahamani fɛ Ala k'an ka jamana basigi ni ka a kolo suma يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها